Sanfɛ a b'a ka wari dɔ i la a bɛ turu i la sanfɛ Monsieur Keita i kɛ sanfɛ ye sanfɛ. Non Kachuru, non, si, aïe, tout pas non, non. Cɛ i fɛn sa Kachuru, i hakili sigi sa, sigiyɔrɔ filɛ nin ye, i sigi. Non, Kachuru, écoute, lamɛn. O tuma na i dalen tɛ Ala ka masaya la. Jama walahi na. Non, a dabila sa. Ala ye masa min ye, écoute s'il te plaît, Ala ye masa min ye, a bɛ yɛlɛma don a ka jɔnni ka ɲɛnama la, su ko ni dugujɛ cɛ. Na i sigi. Ne mana ko bɛ dabila walahi. Ne da mana tu de ne ma sigi premier. Na i sigi jɔ sa, an ka taa sa. Sigi sa, i hakili sigi sa, walahi n ka yɔrɔ de don. N kɔni tɛ nin nɛgɛ. Ala ye yɛlɛma don n ka ɲɛnamaya kɔnɔ, n ka situation falenna de. Ici c'est chez moi. I m'a faamu wa? Ya duri. N ka du de don. Ko ni e fɛ dɛ. Sigiyɔrɔ ta i k'i sigi. Oui, ici c'est chez moi. Walahi ɲɛ ka yɔrɔ de. I sigi. Ala ko ni ko bɛɛ b'i fɛ i ta. Gawusu walahi ya e fɛ dɛ. Walahi bilahi. E Gawusu. Gawusu ma fɛ di fɛ ni wali duuru ye, e nana fiɲɛ de ɲɛ. N bɛ fiɲɛ. Non, je te dis, il y a un erreur de ça, il va donc. Oui, ni résidence in jɔ de ka bila entreprise la mɔgɔ mana kɛ directeur ye dɔrɔn o tigi de bɛ na loger yan nɔ n'a ka denbaya. Donc vu que n'i kɛra directeur ye o kɔrɔ ko muso de fana b'i bolo sinon responsabilité tɛ d'i ma donc fiɲɛ bɛ yan nɔ contexte de kɔnɔ fiɲɛ bɛ yan fontaine bɛ comment frigo bɛ salon in kɔnɔ s'il te plaît ça non i hakili sigi bani na i sigi. Walahi bɛ yan. Je te dis non. Il plaît ou bébé à Gauchou. Oui, fini faux. Fais belle et bien. Tout ce que nous avons demandé à mon copain, c'est que tu fais là. Nous avons fait vraiment pour belle et bien. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous pouvez ça. Ni wari kun ne bolo baara la E ma dɔgɔ kuma e de nɔ tɛ Monsieur Keita i kɛ sanfɛ ye a bɛ ka wari dɔ i la a bɛ wari dɔ i la sanfɛ dun fa ale ye ɲɛna a bɛ mɔgɔ fa jɛmaji y'a la ye a banna dɛ barika ko nin y'ale ka papa seri ta ye a banna dɛ wala sa ko bintu ma k'a ka barika 1000 jɛ la k'a di delideni ma sisan et ça furu la makɔrɔ ma sisan n tɛ jeli ye dɛ ka haramu a diyara n kun fɛ mais sisan jeliya kɛlen don hɔrɔn b'a kɛ ɲamakala b'a kɛ makɔrɔ k'a ka barika makɔrɔ namu bintu tiɲɛ yɛrɛ la n y'a dɔn bi ko n bɛ dali i bolo bi bɛ dala n bolo dɛ ne ye jeli fɛn o fɛn wele bɛɛ y'i ban ka na ne kungo bintu la a bɛ kɛ cogo di sisan jeli bɛɛ tolen don nata ko la bɛɛ y'i ban ka na ne kungo la nataya dun parce que n'olu kun nana nin kɛnɛ in kan e filɛ ka min sɔrɔ nin ye o tun bɛ kɛ cogo di a bara dɛ ne buramuso fasara e buramuso ne ye buramuso fasada o n ye terrain 2 d'i ma a banna dɛ ma fɔra e yɛrɛ sɔrɔ ni biɲɛ bɔra min ni biɲɛ a kɛra la yɛrɛ denwuli jara sa sa bɛ diya ni nin bɛɛ ye yan denwuli jara sa ma i sigi sa i buranna de don i fɛnɛ sa i sigi ne ko ne y'a fɔ a de y'a fɔ ni muso ɲɛkolen jeliya ayi an m'a fɔ a ye mɔgɔ m'a fɔ a ye ne tɔɔrɔ mun na ne e ye mamuso ne bɛɛ fasada mun kama sa i tɛ makɔrɔ an ka taa sa i m'a ta i bɛɛ ɲɛ ni ma muso de makɔrɔ k'i ka fasa da sa an ka tɛmɛ o kan ko fɛn ka di a fɔ ma k'i ye an ka tɛmɛ o kan ka jisuma d'i ma a fasa da ani fasa min ka kan o da la n burankɛ ne tɛ se ka ni fasa da ni ye min da ne kan i ma n'a fɛ taabolo yɛrɛ bɛ komi Go!
ma femme. Ouais, ne couvre le courant. Ouais. Non, on est froid. Ya ma ngasigila nya. Ngasigila. Allahu akbar. Menanga foto furakɛla mani ɲɔgɔnna ye. Ne sɔrɔ nin tɛ fa qualité sugu jumɛn de ye. Mais puisque je ne comprends pas. Mais ne menanga foto furakɛla wayi ne kɔ. Wayi ne sɔrɔ. Oui. Nga ye ta ka sigi kun kan nin ka sɔrɔ ka o bɛɛ bɛ furakɛli la o ma kɔrɔ o bɛɛ b'a la. ɲama n ka minɛ nɔgɔ ninnu dalajɛ k'olu kɔ. Ko jumɛn? N ka minɛ nɔgɔ ninnu. Ayi ne tɛ se ka yira la k'a digilen don na. Ala wayi. Bébé. Na. An ka tɔ kɛ kɛnɛma yan sinon sokɔnɔna tɛ bilen dɛ. Ala. Ne bɛrɛ n burankɛ ne tɛ se ka ni fasa da n'i ye min da ne kan. I hakili sigi. I ma bila ba fara kulo kɔrɔ. Tima. Bébé. Ndak biusa. Ba da ya bébé kurani sana gai. Ga bébé kurani. Ni ma bila ka bibolo ni sɔrɔ sisan n bɛ bɔ bila kulisi dɔ la. Ni mun bolo a bɛ yiri ka numu sɔgɔbɛtɔ dafuru tigɛ ka bɔ a la. Ni bila. Ma bébé ni. I fana sa i sigi ten sa. Ne mana kɛ dugu min bébé e tigɛ bébé fɛrɛ b'o tigi dugu. Burankɛ. Parce y'a fɔ dali de la wala. Problème tɛ kɛ fote de la wala. Fouille. Hein? Mets-toi à l'aise, fais comme chez toi, y a rien, d'accord? Quand tu me retenu, mais voilà. Tu ne sais rien, c'est ça? Donc, mets-toi à l'aise, voilà. Tu sais? Ah, tu voulais voir ce qu'on a gauche. Tu n'es pas bon, il y a pour tout le monde. Et tu Kachoro, ça va aller. Tu sais que dès qu'on attend bientôt, dès qu'on attend bureau là, entreprise là, on attend réunion avec les chefs de service, les différents responsables des équipes techniques et tout. Donc, madame, il y a des détails. Ni dans l'état là, il y a un gars qui a été tassé. mais tu tiens, il y a un rôle. Mais on l'a fait les attendre de financer. Mais toi, là, ça. C'est comme ça. Ne tɛ se ka ni fasa da n'i ye min da ne kan. K'a binni sisan. I m'a fɔ ko fa wɛrɛ de b'e ka fa ninnu na min tɛ fa yɛrɛ ye. N tɛ kuma caman na bi dɛ. I y'a faamuya kɛ. I sigi yan fɔlɔ. K'a bi sisan ni bɛ ko bɛɛ la bi ko mamɛridili n'i ye mamɛride bi. N ye n kale masa min na a ka bon n ka kaleli ma n'i ye ne mamɛride bi ne ma kɔrɔ. I ka fa I bɛ sa n'a ye n t'a furakɛ bi. I sigi ka yan i k'i poussé ka taa yen fɛ. N tɛ kuma caman na bi dɛ. I ko ba I m'a fɔ n ma I ko ba de. I kun daminɛ bɛ. Mana. I tɛ nɛ minɛ ka bɔ n kunna. I ma i da de ka furakɛ sa n bɛ tila nin ka minɛnko la sa n bɛ taa so. I sen kɔrɔ ta dɔɔni tan tɔ n ka a fɛn ta. I sen kɔrɔ ta dɔɔni ta. Burankɛ ne tɛ se ka ni fasa da n'i ye min da ne kan. Bitu i tɛ la wa bitu i kana ni den ko kan. Cɛw bɛ ne cɛ tɛ du kɔnɔ. Ne ba kɔrɔ tara ko ko kun ka taa. Ne bɔ ka. N'o muso ba. Ala
Ni ne mini ni ne ye mi gena ni na ta sa bi deli yere da ko na me se de ba ala ti ma do ko aya nye wolo ni da No muso ba. alantere aya nye kilu suba ka pa ni ga kuma to go ba be ai kana ni ko itina na e ga sa e ko ko bebe suba ka aya Idamne kala ne bagi fenga de bagi Senhora, foi errada. Ini sih kan nasa. ne mini ni ne ye mi gena ne te se ka nden fasada Voilà, depuis ne bɔra ɲɔgɔn kan fo bi ne bɛ sunɔgɔ la kare de kɔrɔ wala siyɔrɔ foyi tɛ ne la o siyɔrɔ tɛ ten ne bɛ se ka siyɔrɔ kɔnɔ ne bɛ si la kare de kɔnɔ Kajuru ne bɛ n kun fɛ dɔrɔn de ne bɛ n kun de fɛ ne bɛ n kun fɛ dɔrɔn de e bɛ sɛbɛnni la siyɔrɔ tɛ ne bolo ka so lakuma kana fɔ a ye sa don n'a na n'u ye ta i bɛ k'i ka gare attends i jɔ Kajuru e bɛ nin activité ninnu na i bɛ wari tigɛ tigɛ ka bɔ musow kun i bɛ lɔgɔ feerew ni lɔgɔciw ni fɛn e kɔni tɛna fɔ ko siyɔrɔ foyi tun t'e bolo ni a ko fɛ e tɛ a ko fɛ a ko tila ka ne gɛn ne bɛ si la bolo ne bɛ n kun fɛ dɔrɔn a ko kɔni m'i gɛn o n'i y'a ko ɲɛ dara e ni ne fila fɛn o fɛn kan e kɔni b'a dɔn o gendarmerie direct o ko ne ye fo ka taa ne datugu a tila ka ne gɛn a jɛra ne kɔ a ye ne bɔ ka vie yɛrɛ de la i jɔ ne b'u gɛrɛ ne bɛ n kun fɛ a ko tigɛ dara e kan a ko tigɛ dara ne ka ko ɲɔgɔn ne taara muso dɔ fo ne tilala ala ani kira kama a ko ne minɛ ten Allahu Akbar a ko ne minɛ Ni kɔni bɛna mun kɔni f'i ye dadigi ka laban mun kɔni bɛ ne bolo k'a d'i ma i ka sabali i ka sabali i y'a faamu wa ne kɔni m'o kuma kɔni f'i ye dɛ sabali i y'a mɛn ne fa sabali a ye sabali a kɛra cogo di Sabali an sɔgɔma nse Ayisa sabali Ayisa ne fa sabali sa kana kɛ ten sa kalifalen don ne la sa ka sabali cogo e b'a dɔn a ye min kɛ awɔ a ɲɛfɔ n ye a ye min kɛ e k'a ɲɛfɔ ne ta ye min fɔ i bolo da i dusu kan i delilen don sa i delila n y'i deli sa n y'i deli sabali yɛrɛ de i bolo da i dusu kan a ye min kɛ e k'a ɲɛfɔ tan a ɲɛfɔ i jɔ ni o de tun bɛ ne bolo baara la awɔ o mɔgɔ fila awɔ ka coro ani Gawusu awɔ t'a faamu ale de kɛra sababu ye ka Gawusu fana di ne ma awɔ ne ye ka coro min i n'a fɔ n wolo dɔgɔnin ne yɛrɛ bɛ mun kɛ ka coro ne t'a kɛ n dɔgɔnin ye foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ n bɛ mun kɛ n yɛrɛ ye ko n m'o k'a ye n kan ka se ka fɛn o fɛn kɛ n ye n m'o k'a yɛrɛ ye adamadenya na wariko la fɛn o fɛn financièrement moralement fɛn o fɛn hali n'a banna ne b'a sara ka coro bɛ taa ne ka lɔgɔci yɔrɔ ne y'a ta lɔgɔci de la n'a taara yen nɔ n'a ye tile kelen kɛ lɔgɔci la a bɛ tile saba kɛ a ti na ne ka wari buruburu a bɛɛ bɛ tunu e tɛ y'a faamu wa awɔ n y'a faamu n'i ye fɛn bɛɛ k'a ye e ba kana lamɛn dɛ aw ta ne fa i bolo da i o dusu la kan a bɛna mun de kɛ n'a ma waati minɛ dɔ bolo a bɛ waati minɛ dɔ bolo des trucs comme ça
est-ce que fond donc on voulait le ko de là ne bolo ko kala donc maintenant on est venu fait est-ce que fond on est fini fene ka turo ni aka che gausu ni ka fini che ka gausu ma ni ka fini ni ma fa ko ni ko non ni fond fait ça fond de valise fond fait ça la che domine ki ni bolo da so auta ka bonu bon avec a ko bele ke oluko ni nyota mai bon ate bi to cha mai mais ne bi deli yɛrɛ de i ka kɛ ala kira kama a jo t'a la dɛ ni mɔgɔ min ko k'a jo b'a la wallahi a tigi ye kalotigi mais kuma bɛ se ka ko dɔw ɲa o fana ka fisa ni fangalataga ye ni filɛ ni e tagara ni nin gendarmerie la sa mɔgɔ min yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw arnaquer ka nkalon tigɛ a filɛ u bɛna taa san damadɔ de kaso d'a ma a ka diɲɛlatigɛ bɛ na lanɔgɔ wari t'a bolo k'a sara ni deli yɛrɛ de ala yɛrɛ kama i k'a kɛ ne yɛrɛ kama ne bonya yɛrɛ kama han i ka nin to yen nɔ i k'a to yen ala yɛrɛ kama i jo t'a la dɛ fɛn min e jo t'a la han mi deli ala kama de ya mi deli sa ne fa ala yɛrɛ kama i ka kuma a bɛ ka duwan fɛ a bonya fɛ Aïssa e deli Aïssa i deli la sa ne bɛ k'i deli yɛrɛ de a kɛ ala yɛrɛ kama i k'a kɛ ne yɛrɛ bonya i na ɲuman de kelen bɛ ka tɛmɛ mɔgɔ tɔgɔ tan a jo t'a la a bɛ ka ɲumanya yɛrɛ de bɛli ka mɔgɔ nimisa ɲuman na wallahi a jo t'a la non mɔgɔ bɛ ka ɲɛ k'i ka fɛn bɛɛ i se k'o tigi ka jɛnɛtigɛ don bɔgɔ la i jo kisɛ kelen a t'a la wallahi jamana falen bɛ e ni ɲɔgɔn dɔrɔn de la aw yɛrɛ bɛ ɲumanya a bɛ mɔgɔ décourager ɲumanya kɛli la quoi tiɲɛ don ne ye faamu nka ne b'i deli yɛrɛ de e k'i bolo da e dusu kan mi deli yɛrɛ de don a jo kisɛ kelen t'a la wallahi a jo kisɛ kelen t'a la ne bɛ ka kuma mɛn d'accord n y'a faamu n sɔnna i ka kuma bɛɛ ma o diyara vraiment ni ala ko fɔ fɛn o fɛn na foyi t'o bɔ quoi donc ne sɔnna i ka kuma ma min ɲini fɛ a fɔ ka cogo ɲɛna a ka bila ɲɛ ka taa n ka fini to ka ja o dɔrɔn i tɛ taa n'a ye fanga non n tɛ taa n'a fanga na a banna nin diɲɛ kan di ma a banna a banna i ye n bonya ala k'i bonya amina bila ɲɛ i ka taa ka finiw yira la bɔn na ni kasi a tɛ taa ni yɔrɔ si e m'o o bɛɛ dɔn ka tila tuguni ka mɔgɔw arnaquer a tɛ s'i ma bila ɲɛ a tɛ s'i ma nka tɛ s'i ma sa nka tɛ s'i ma a ye taa ne fa i deli ne yɛrɛ don kana taa n'a ye a tɛ s'i ma bila ɲɛ taa a tɛ s'i ma a banna tɛ s'i ma a ka taa a tɛ tɛmɛ ala ta sa denmisɛnninw tiɲɛna koyi muso in y'a di a k'a kɛ a fa n'a ba kama a ye ne bila non mais i b'a dɔn i fɛnɛ i kan ka ala fo dɛ wallahi ala ye nɛmaba de k'e ta sinon ni bolo ko n'a ko tɛgɛ dara an fɛn o fɛn kan o y'a bɛɛ an ko ne bɛna ne bila wala a sababu kɛra muso dɔ ye wala ne bɛ si k'a barika da ala k'a sara wala sara tɛ ne bolo ne tɛ se Samakura ne ye mun kɛ e la Makɔrɔ mun k'i la e mun kɛ ne na wa ne ma foyi k'i la dɛ la hawla wala quwwata e ma fɛn kɛ ne na Makɔrɔ ka traumatiser Makɔrɔ farigan de don sa Makɔrɔ bana de don sa a kuma ŋɛnɛ de ne k'i ɲɛji la ten fɔlɔ i ka fisa ne nɛgɛ kɛ ɲɛji la ten muso ka kan fana kɛ k'a ɲɛji cɛ furu iba turamagadi ba saba iba na ala tɛ kɛlɛ kɛ dama ala di turamagama tozare do turamaga kɛlɛ kɛ muru la di turamagama tozare do turamaga ne ka bɛ o ne ka bebe di ala ne ka bebe di ala woyi ala bebe di awasa eki jota ya gilisi la le go kumere kuru dimbele bina fa able ne na la kamata no ko ne flatter be ka jon fragere mi ka ire na Allah hina na sai ga blata bem ba wala ye ga de mama ba wala ye ga ne able ne da bugu nya do ko be yena de ala joy da Makɔrɔ ne y'a f'i ɲɛna k'i ka tɛmɛ ninnu kan sa ni ninnu b'i hakili la kɛ Makɔrɔ ne sera ne ma Abdul Karim Jomande Sori le légendaire Aminata Giselle Koulibaly Mimi Shin Kumba Koulibaly Inga Tifun Kumakan File Alagare Kauye Aubena Balima Nyuma Uma Alagare Kauye Alaga Furuni Shibe Alagare Kauye Aumaniye ero la hawla wala quwwata nyeti tera ay Makɔrɔ mini ay Makɔrɔ mini te se ka to ya bilen bidu
Iye ni ye Bintu. Maramu. Iye ni yɛrɛ n kɔntan kojugu ko Bintu. Iye ni ye. Makɔrɔ i b'a dɔn jogo min bɛ den in na kɛ mankan mana bonya a bɛ siran de k'e ka mankan dabila i ka k'i ma fasa de e bannen don o ma. Muso nin y'a daminɛ de ye. Nin y'a daminɛ ni ne fasa dara o la dɔrɔn i ka mobili kɔfɛ. Ni ne fasa dara villa de bɛ d'i ma. Ala. Nin y'a daminɛ de. Jama. Ala sago kira sago aw sago. Sago tigi de Ala ye. I b'a bila i kunna k'a fɔ musokɔrɔba cɛjugu ko ne tɛ Batuli fasa la. Ne ye nin wari ni nin sɔrɔ yan hali ne ye miliyari di ne ma hali n'a sɔrɔ hali miliyari d'e kun ne mago t'i ka o kun. Wa jɔn ye Batuli ye nin sanu in ni nin wari ani o bɛ ne bɔ. Ne ka Batuli ma jɔn ye Batuli ye. An kana ɲaga kɛlɛ wɛrɛ sa. Ayi san sɔn jara bi mara la. Kɛlɛjɛn bɛɛ de manifin banakɛ taa yɔrɔ ye. A tɛ maga ne na Bintu. A b'o lakali da wɛrɛ la. Ne kɔni tɛ kɛ ne bugɔ yan. Ba ye kɛlɛ dabila sa. Mais ale kɔni tɛ wele minɛ ne bugɔ. Awɔ a ye kɛlɛ dabila. Ale b'a dɔn ne ye mɔgɔ min ye. N'a ma ɲa ni bɔra Bamakɔ ka na kɔɲɔ la. Musokɔrɔba e ka ne lamɛn sa. E ka ne lamɛn. N'a ma ɲa. E mɔden ne bɔra Bamakɔ ka na bi den kɛlɛ. A t'o dɔn. E ka sabali. Hali ye baro ye danbe fɛ. Sabali bolo de dusu. N'a ɲɛda yɛlɛnnen. Sabali. Aw n'a ɲɔgɔnnaw de. Ne ko min den denmisɛnnin de b'a la. N bɛna taa fura d'a ma. Walayi ne ka bogotigiya la o de tun bɛ fɔ. Ne b'o de f'i ɲɛna. Mais nin tɛnɛ dɔ mais e kan ka ne ma. Awɔ. A tɔgɔ i jɛgɛ sa. Ne ye sabaliya koyi. Awɔ sisan ne tɛ jeli ye dɛ i filila ne tɛ jeli ye. Ne nana Maramu kanu de kama. Mais n bɛ min f'i ye i k'a fɔ nin muso in ye. A k'a sigi n'a ɲɛda yɛlɛnnen ye maquillage a n'a ɲɛsi juguja i ko t'a sɔrɔ. Ne t'a la bilen dɛ. N'ale se ka si yɔrɔ dɔ da sa mi da ne kɛra yɔrɔ min dɔ ye dɔrɔn. Non, o tɛ problème sa. N kɛ gardien hali min kɛ gardien m'a fɛ wala. Gardien. Ne m'a fɛ. D'accord, il y a pas de problème. Problème foyi t'a la. Ni ko ten. Y a pas de problème, y'a mɛn. À partir de cet instant-là, a bila i kunna ko yan y'i ka so de. Y'a mɛn. Chambre baden de bɛ yen n'i donna couloir in kɔnɔ chambre 4 de bɛ sanfɛ yan nɔ duguma chambre 3. Donc chambre ko tɛ problème ye. Kasi. I sagona chambre ye min ye i b'o ta chambre min cɛla. Chambre principale kɔni o ye ne ni madame ta ye. Mais a tɔ ninnu i bɛ chambre kelen ta ni Tumala ka di ni Safila ka di i b'o ta. Maintenant n'i ko k'i bɛ kɛ gardien y a pas de problème. I bɛ se ka i hakili to so la. C'est mɔgɔ tɛ lakana cogoya dɔn. I hakili to so la kɛ. Voilà. A kɛ cogo di. Donc ça veut dire que i falenna ko ninnu i t'u labilen arnaque ninnu. N t'a la walayi n y'a haram n y'a bɔ n ka vie la pewu. Je pense que Gawusu a ko tɛgɛ dara ne kan. Muso dɔ fɛ yen Ala de bɛ yafa ne ma walayi. Muso yɛrɛ ne b'a ko yɛrɛ taara ne bila muso fɛ. Muso min yɛrɛ bɛ ne n'a ko ɲɛ ma dɔn ne y'o ka wari suɲɛ. Non ne Des trucs comme ça. Et ça fond. Donc, on voulait le coup de là. Le coup de là. Donc, maintenant, on est venu nous faire. Et ça fond. On est fini, fini. Quand tu ni hâte Gawusu. Après, nous avons fini, tu as Gawusu, nous avons fini, nous avons fait. Non, ne bila. I jɔ an ka taa chambre yira n na. Wari tɛ taa mu tɛ ɲɛɲini wala. Cala k'i sara ko ma la i sara foyi tɛ ne bolo.